karamogo Sinaɲɔgɔn ko Mali bɛ gagner ko Mali gagnera aw si tɛ se k'a fɔ aw bɛɛ b'a dɔn ko Mori ka gagner tɛ Mori ka gagner tɛ n'aw bɛ wuli a ye wuli aw ka taa jigi ba fo su in na anw denmisɛnnin ma ni ballon kun taara mɔgɔ min ye baara kɛ terrain kɔnɔ anw bɛ bɔti koloni ta ka t'u ka bulonda la ka t'u somɔgɔw fo n t'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bilen dɛ kuma min na serubilen ninnu kun bɛ jouer ballon tan na anw delila ka taa fo serubilenw ka so Mali ka jeu dɔ la anw taara fo serubilenw ka so ka taa bɔti koloni ta jeu dɔ la ka taa serubilen ba fo bi jigi ba kan ka fore Maliyɛnw Sinaɲɔgɔn ko kabiri premier mi-temps ko Mali bɛ gagner Sinaɲɔgɔn ko kabiri premier mi-temps ko Mali bɛ gagner Mori bɛ se ka ballon tan mɔgɔ gagner ballon tan na ni Mori bɛ mɔgɔ gagner ballon tan na an bɛɛ bɛ taa an denw tɔgɔ sɛbɛn u t'an terema kɛ u tɛ fosi kɛ an bɛ taa an denw tɔgɔ sɛbɛn u bɛɛ bɛ taa ballon tan na Mori bɛ se ka mɔgɔ gagner ballon tan na fɛn bɛ mɔgɔ gagner ballon tan na i bɛ baara min kɛ terrain kɔnɔ de i sentɛgɛnijɛ de b'i gagner ballon tan na wa an sentɛgɛnijɛ ma an gagner bi dɛ an sentɛgɛnijɛ ma an gagner bi Ala barika ni jigi jara barika Ala barika ni jigi jara barika jigi ye mun kɛ bi wallahi Maliyɛnw a ye jigi encourager à 1000 fois jigi ye mun kɛ bi ni Sinaɲɔgɔn ka dabali ni kɔrɔtɛ kun don ni Sinaɲɔgɔn ka Mori baara kun don wallahi bila a kun tɛ se an ka se penalty ma ni Mori baara de kun a kun tɛ se an ka se penalty ma n'a sera penalty ma ballon t'a yɛrɛ minɛ ka taa jɔ mun bɛ jɔda la dɛ o de bɛ baara kɛ jigi de ye baara kɛ wa ne bɛ kuma mun fɔ Mali autorité ka bɔ kuma la ne bɛ kuma mun fɔ Mali ɲɛmɔgɔw ye ka bɔ kuma la ne bɛ kuma mun fɔ Maliyɛn denw ye ka bɔ kuma la an kana Mali ballon tan kɛ cɛtiribɔkan ni manamanakan fɔ ye parce que ni Mori ninnu b'u profiter de ni Mori bɛɛ b'a profiter de ni baara ninnu mana daminɛ ka clients ɲini i tɛ nin ye jamana si kɔnɔ ni Mali tɛ maa bɔ a la an ka kuma fɔ den kurulenba fili kɔla ni i tɛ nin ye jamana si kɔnɔ ni Mali tɛ a Mori ko kuma u b'u profiter de ka mɔgɔw ka wari karakun ka mɔgɔw ka wari ŋanamu parce que ni Sinaɲɔgɔn ka kuma ni sababa kun bɛnna kabiri premier mi-temps na anw ye bi don mɔgɔw b'a fɔ ko Sinaɲɔgɔn mɔgɔw bɛ da Sinaɲɔgɔn la mɔgɔw bɛ taa ka t'u ka wari d'a ma ka sɔrɔ a tɛ pa ka dɔn ne bɛ mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye i tɛ nin ye jamana si kɔnɔ ni Mali tɛ a y'a essayer ka fu siri a dan na Mori o Mori bɛ bɔ k'i pɛrɛtɛ n'u bɔra u dan ka kɛ k'a ye sɛ bɔ u dan ka kɛ k'a ye saga bɔ mais kana k'u bɛna manamanakan fɔ an ɲɛna franchement trop c'est trop an ni kun bɛ tigɛ bi ka sababu kɛ Sinaɲɔgɔn ye an kun bɛ sa bi ka bɔ an denw kɔrɔ ka sababu kɛ Sinaɲɔgɔn ye parce que an y'an jigi da kan a y'a fɔ cogoya min na an y'an jigi da kan kabiri premier mi-temps e ko premier mi-temps ko match bɛ ban premier mi-temps y'a sɔrɔ bi ba anw na Ay, premier mi-temps a ma kɛ 0-0 ya premier mi-temps kɛra 0-0 a ma carton rouge sɔrɔ ay carton rouge sɔrɔ ballon tan batɔ ma bi don an na Ala y'a kɛ an ma penalty sɔrɔ Sinaɲɔgɔn ka Mori baara jumɛn bɛ nin kɔnɔ Sinaɲɔgɔn ka dɔnko jumɛn bɛ nin kɔnɔ Sinaɲɔgɔn ka baara jumɛn de bɛ nin kɔnɔ bi n'an ka gérés ka baara tɛ u yɛrɛ baara minnu kɛ n'u ka baara tɛ Sinaɲɔgɔn ka baara jumɛn bɛ nin kɔnɔ ka taa BZF ta ka di Sinaɲɔgɔn ma ka Sinaɲɔgɔn ta ka yala n'a ye bitigiw kɔnɔ Sinaɲɔgɔn n'a ka bazin rouge bɛ yala la ni ɲɛ bɛ cɛkɔrɔbaw de la olu bɛ ka yala Sinaɲɔgɔn kɔ e cɛw ye sabali Maliyɛnw a ye Mali a kana Mali a bɛ Mali kɛ cogoya min na a bɛ mɔgɔ wɛrɛw de bila u bɛ yɛlɛ Mali la Sinaɲɔgɔn gulonnen bɛ bɛɛ bolo hali étranger bɛɛ bɛ ka dɔ fɔ Mali ma bɛɛ bɛ ka dɔ fɔ Mali ma a y'a kɛ Ala a n'a kira kama a ye Mali ballon tan ko a ko hakili to a la Mori ninnu ka manamanakan fɔ walahi jamana autorité a ye fu siri a dan na parce que u bɛna mɔgɔw arnaquer nin ye arnaqueria de n'Ala kun ye Sinaɲɔgɔn ka kuma ni sababa bɛn kabiri premier mi-temps na mɔgɔw caman de kun bɛ confiance Sinaɲɔgɔn la mais Sinaɲɔgɔn ka baara jumɛn b'a kɔnɔ jigi de y'a ka baara kɛ n'a bɛ ɲɛ a bɛ wari di sa a bɛ taa wari di jigi ba ma il faut aller donner l'argent la mère de jigi la a bɛ mun kɛ ni mɔgɔ lankolon ninnu u tɛ fin ɲɛ u tɛ diɲɛ ɲɛ manamana kan fɔ ko réseau sanfɛ a bɛ mun kɛ k'aw bɛ taa 3 millions ta ka d'a ma il faut aller donner ta mère de jigi la le jigi jara jigi de an bɔ sama woro furancɛ fɛ
Il faut aller donner Djigui Jara, la mère de Djigui Jara là. Aïe ta war di Djigui Jara bama. Ni mogo ni sujuru be bi mogo be amante turu Djigui Jara badi. Ale de an kisi maloma. BG nketoye. Ni barika ni duo kunte. Wallahi bile beba doko Mali kunte gagné. Mali n'est jamais gagné. Mais ala barika ni Djigui Jara barika. Ala barika ni Djigui Jara barika. Ora to ne ko ngushu na manga ban. Munu be Bamako no mata Djigui no mata au joka ka donge Djigui baka dala. Ani Djigui faka dala. Parce que Djigui da na gagné. Djigui da nkisi. Maintenant kundana sina yogoma mumeke. Hein? Sira yogo kelemi ka ni base wuruji badu ala ka sira chamanche mine. Ne yebe chokoroba langulu ne tugulu me sina yogo ko. Ka bezi fudi chema, ka toko fudi chema. Muri be se ka munke balontana. Muri be se ka munke balontana de. Hein? Ayi sina yogo numara le. Aya laje. Ayi sina yogo laje. Abseka sina yogo bina seka muneke de. Abina Mali gagne to de. Abina Mali gagne to de. Abina sina yogo kani ni kuma be Mali gagne to de meche. Ne munu ye ka tugu sina yogo ko. C'est la honte. Sina yogo tere. Aw munu tagara Wizi téléphone tigi Wizi il se me dien bezi bela. Kosa ina ne bora ini che kama il se me dien bezi bela. A bezi bebe ki de ka bitiki kono. Wizi il est temps ko do be ki se boala les réseaux sociaux ça fait. Iki ka fere ke Malion bi fait Malion keleme ki aime Malion bi fait Malion bi bonya i ko di Malion mais il est temps Wizi téléphone tigi il se mo ko do la sur le réseau. Il faut arrêter ça. Parce que bezi langolo bébé ke Wizi de ka bitiki kono mana kan bébé fo de ka bitiki kono wari content bébé ta da de ka bitiki kono. Ak ay sabali ako Malion don kuno tu kanda la sa. Anna fora ko Malien ko kala mais aya kuno to an kanda la na ko don balia de aya kuno to an kanda la ko no profiter Malien na parce que bébé ko ballon ka di mogoye. Nebe Wizi fenela iseme ni ko fenela mo ko beta sina yo ni sina yo be se ka mo ko ke fe Wizi ta fo ka ki ka téléphone bitiri ke tanye Mali kono ko ne te téléphone ngana sa mo ko bole to demander a fe follow ni sina yo be se ko la Wizi e ka bitiri de téléphone kana fere dien dugushira ne e Wizi te ala de be se muri te se soma te se ni be mana manaka fo shi te se ni ala te chai mo bonya. Comme si na yoko ne koni la lezi la mfunu jigina mpe bere fima me sina ni Mali autorité o ala ko tien Mali jamana nyemoro aya essayer anga balontana ga mori nunu ngwa mana ka fo aya arrêter. Maintenant il faut arrêter ça parce que normal arrêter Malien dombe ça fufalaki. Parce que Malien pili pali be ici quand me gagner premier mi-temps ayre en gagner to ni Djigui kunte gagner to tana ni Djigui Jara kunte gagner to kele ki se kele te ana il est temps autorité ayo yere auto saisir ni mori lankolo na sur des réseaux ka boka mana ka fo ka Malien gushu wakila ka moko ka wari arnaki parce que moko munu be dan nuna nani sababa bena doro al foku be se ka soro tese Mali autorité il faut ayo kuma nuta en compte parce que ambe ballon naje abe boan yoro minamba do na ala chamachela shina ballon naje ay mun dane ninka ya masara mani ne bado nete ballon nete Malika gelé faut qu'en sablé ntala je parce que nte se ka supporter je peux pas supporter ça nte se ka supporter ay mun dane kamba doni ala chamachela nye wuli ka tamu ke ka kono boli blana ka tanyega kono ka kla ka bonyega na ka tan ko ay kono kare de blana dusukun ka nga furudimi wuli fo furudimi be yele fon kuno fe fa be yele fon da fe dusukashi bolo ha mo joli de isigi sina yoko ka kuma kama ha e maro balon geleyara e maro ni balon geleyara joyambo sina yoko ka bara de amboa. Parce que ibe akili dogomani do yoko me ko sina yoko ko ka me gagner ibe mo akili ma dogomanu munu fene akili ka dogo olu fene bu sigi ko sina yoko ko ka me ay ta ko war dama aya ke Allah taala kama ita ko war dama ko parce que ko sina yoko ko ka me gagner
parce que u bɛ nɛgɛ mɔgɔw la ka mɔgɔw ɲini jama ɲini dɔrɔn de don ani sababa ka bɛn dɔrɔn mɔgɔw bɛ t'u ka wari d'u ma a ye tugu kɔ dɛ a ye taa ka wari d'u ma a ye taa ka wari d'u ma a y'a kɛ ala kama a ye taa dɔ kɛra bi dɔ kɛra sini n bɛ bɔ kuma la sani ka bɔ kuma la n bɛ kuma mun fɔ a ye taga jigi somɔgɔw fo su in na a ka jigi ba fo a ka jigi kabila fo ko bɛ cogo di tasuye tɛ parce que ye kuma dɔ fɔ vraiment tun ka di n ye ka n da don a yɔrɔ la Mali autorité ka se ka mesure ta kow la quoi merci parce que u kan ka mesure ta u bɛ mɔgɔ bɔ k'a bɛ manamanakan fɔ Mali match bɛ kɛ nin cogo la u k'a bɛɛ minɛ ka taa bila kuluba ni Mali match ma bɔ a sira fɛ k'u bila stade 20 match kɔnɔ k'u jeni u tɛ kɛ k'u faga dɛ ka peine de mort k'a bila pratique la parce que u bɛ ka Mali somaya ni fɛn bɛɛ lagosi ka tila k'an tɔgɔ tiɲɛ i n'a fɔ mɔgɔ tɔw tɛ k'o kɛ Sénégalais filɛ nin ye Malien bɛɛ surunya Sénégalais na marabu la fo ka diɲɛ wuli a bɛ surunya Burkina ni Côte d'Ivoire la donc k'u ka ko kɛ sutura la mais an bɛ bɔ ka na an ta bila réseau kan k'a publier bɛɛ b'a ye ka tila ka na manamanakan na dabadenya fɔ a tɛ se fɛn na ka tila ka kɛ wari ɲini kan ye bon désormais kan tɔ an gagnera ma gagne Mali autorité ka mesure ta ni mɔgɔ bɔra ka kuma u k'a bila peine de mort la bɛɛ k'a ye Malien de bɛɛ k'a ye a ka kɛ ka tɔw la di ala ka barika don i la ne ka laɲini tɛ foyi ye bɛ bɔ n bɛ se na Mali bɛ se na ɲininkali wɛrɛ tɛ yen mɔgɔ ba de y'i jigi da sira ne tɛ jigi sira ɲɔgɔn la minnu ye sira ɲɔgɔn bila u ɲɛfɛ ka yala n'a ye Bamakɔ suguba bɛɛ kɔnɔ kɛ ne bɛ jigi olu de la Malien hali Mali sɛbɛko hali Malien y'a ta k'a kɛ baiser parce que si tɛ fɛ ka fɛn kɛ bɛɛ bɛ fɛ ka balo ni baiser baiser bɛ mun ɲɛ a bɛ mun ɲɛ jamana dilanni na a bɛ mun ɲɛ faso jɔ la foyi voilà a bɛ kɛ tɛmɛ ni sɛbɛ sira ni min tɛ se fɛnɛ k'i makun hali ni bɛ se fɛnɛ a k'i ka so kɔnɔ n'i tɛ se o y'i kungo ye mais n'i bɔra réseau kan ka na Mali autorité procureur ka t'i nɔfɛ i ye nin kɛ kun min kama a ka t'i la sunɔgɔ a ka bureau kɔnɔ tile 3 après siraɲɔgɔn yɛrɛ man ka to yen o mais siraɲɔgɔn man ka to yen o Mali gagnera ma gagne o a ti to yen Mali gagnera Mali ma gagne o k'u bila peine de mort la ka Mali mori o soba o k'a bɛɛ kunkolo bila peine de mort la n'i yera manamanakan fɔ la ko n bɛ se ka nin kɛ jamana ye i k'a minɛ n'i ma se k'a kɛ i k'a minɛ k'i faga hali n'i y'a kɛ i bɛ faga i y'a kɛ i bɛ faga i m'a kɛ i bɛ faga n'o ma kɛ mesure ka tɛmɛ na wala Malien na gosilen de don quoi wala u bɛ k'an kumasiw la fadenw ɲɛfɛ diɲɛ don o don wa sinaɲɔgɔn de gulonnen bɛ bɛɛ bolo dɛ u bɛ Mali ko kuma de la ko sinaɲɔgɔn Mali bɛ dilan ka bi dɔw bɛ manamanakan sugu bɛɛ bɛ ka fɔ Mali ma mɔgɔw fɛ à cause de sinaɲɔgɔn bi bon dɔw bɛ ɲinɛ Ala kɔ bi k'a fɔ ko sinaɲɔgɔn ye Ala ye ne y'o de fɔ dɔw b'a fɔ ko sinaɲɔgɔn de y'an na gagné bi bon normalement mɔgɔ bɛ bɔ ka manamanakan fɔ a kunkolo ka bila peine de mort la n'o ma pratiquer Mali kɔnɔ ne ɲɛ tɛ Mali la parce que Malien bɛ ka siran k'o de fɔ peine de mort a ka appliquer Mali la i b'a dɔn depuis premier mi-temps ni cɛ ye carton rouge ta ne yɛrɛ hakili jiginna mɔgɔ fɔlɔ min na o ye sinaɲɔgɔn ye fɔlɔ ne ko n ka daminɛ bɛ ta n ka daminɛ bɛ ta sinaɲɔgɔn ko k'an bɛ gagné an ye carton rouge ta ka n'a ye bi donna match bantɔ yɛrɛ ni penalty tun tɛ n'Ala tun ma fara an kan n'Ala tun ma fara i ma ye n k'u y'a don dɔrɔn cɛ ye file fiyɛ ko match banna wa awɔ match banna o bon ne match banna kɛ 89e minute e de bɛna fɔ ko e ye baara de k'o la Ala de farali kan kɛ Ala farali kan kɛ a kunkolo in yɛrɛ bɔ ne ɲɛkɔrɔ sa Mali yɛrɛ ka tɔyɔ Malien ka taa jigi jaraw ba jigi ko dala bi ka taa jigi ba jigi de y'an la gagné jigi de y'an la gagné sinaɲɔgɔn ni arnaqueur jigi de y'an gagné mɔgɔ b'u ka publicité kɛ u ni mɔgɔ b'a la bɛɛ arnaqueur u kunkolo ka bila tête de mort la peine de mort la c'est pas la peine même ne yɛrɛ k'u jigi tigɛra yɛrɛ Fanta ne jigi tigɛra yɛrɛ ne ka fɔ ne ka tifoti lawuli ni Ala cɛ ne bɛ sanfɛ ne bɛ duguma ne taara jisuma jabɛti de bɛ na ne fari b'a ko minimini de b'a kɔnɔ ka taga ne tun bɛ sa su in na ne bɛ ka télé faga k'a bɔ la ne bɛ taa n dogo ɲini kɔnɔ sɔnni ne b'a fɔ n den ma a bɛ ni sara an ka réseau tɛ ɲaga dɛ non réseau ti ɲaga tɛ dɛ Fanta i b'a kalama Fanta fɛnɛ sɛbɛko an filɛ waati min na komi sisan sɛbɛko tɛ wari sɔrɔ Mali la bilen sɛbɛko tɛ wari sɔrɔ Mali la bilen mana kan dɔrɔn u b'a fɔ ko ninnu de ye Ala kira mɔdenw ninnu de ye kira mɔdenw ye dɛ an tɔ ye n'an fɛw ye
bon malaisie de kenga de bois kuna parce que en tant que ni be mo be boka ke na ko sina ma bois sira fa kabla tête de peine de mort na fina ko kabise murna la kana mali kele ko sina yugo nana do bisi kono yano sina yugo nana bisi kono kana do bisi kono kala bisi lui kono ale kelinte e ala na kira je bisi ka nous en question ça mali mon ibala kali de ko sans ani Francis kono ya mais mo video ya kala bisi lui kala keli kasoro kiete na wila kasoro erdiru oui kala be bisi lui e mo video ya kala keli kuna le kele ay ne moy kona le kelinte ko karamo sego ay ne to na keri nunu na jeo o be ara ka programme ye mais to ko la jeo na o ni de ka client ni no ya kungo mais ça na jamana